Mifa jabarani filɛbagaw ni Ondu TV jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin ye an sigitɔ ye an ka dɔgɔkun kunnafoniw kan dɔgɔkun kunnafoniw bɛ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen jɛrɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ne ni Jack Bauer an bɛna an sigi ni ka a bamayɛlɛma an ka todunkan cɛɲi na i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ a ɲɛna sanga a n'a ka waati n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bulodɔgɔn den kelen ale fana tɛ se ka bɛlɛ ta o de hukumu kɔnɔna la Jack Bauer ale kɔni a sera kɛnɛ kɔnɔna la hali n'a ma ɲɛ bi a kan sɛbɛkɔrɔ sirilen bɛ n kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko a sera ka bɔ so cogoya min na ba karisa ɲina ma Jack Bauer ça va Musa Jara Lagare ne basi kɔni t'i la alhamdulillah e yɛrɛ fana i kan sirilen bɛ dɛ kurisa an bɛ yɔrɔ min na bi a fɔ a tɛ k'an na bi dɛ a tɛ k'an na bi dɛ bi kɔni an tɛ sɛ jeni dun maa si ye basi tɛ yen basi foyi tɛ yen wala an b'a la mana an bɛ foli di an filɛbagaw bɛɛ ma o bɛ wajibi fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ télévision ni bɔlɔlɔw kan siga tɛ nin na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ laada don dɔgɔkun gafe minnu bɔra dɔgɔkun tile 5 kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ olu bakurubaw de lase u ma i ka dɔn walasa olu ka se ka faamuya sɔrɔ cogo min na barisabu tubabukan kalanni se bɛ dɔ ye nka bamanankanlama o ka gɛlɛn o tigi ma kosɛbɛ Musa Jara i bisimila Jack Bauer n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kɔmɔ bɔkun ye dɔnko ye n bolo don o don jɔmuso la kɔrɔ di o de hukumu kɔnɔna la an kɔni an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la Jack Bauer n'an donna kunnafoni kɔnɔna la an bolonya fɔlɔ o bɛ bɛn aujourd'hui Mali ma o ko cogo di Boubacar Payitawu nin ye ale ka sɛbɛnni nɔ ye Jack Bauer ko san caman tɛmɛlen kɔ don bɛɛ son ta ye nka don kelen o ye fɛntigi ta ye ni kɔni laturu masa ye nin ye laturu masa de ye nin ka laturu masaya sika kun t'a la dɛ nka a ka laturu masaya kɔni sababu de kun bɛ a bolo ni a bɛ sin ka i mun de nin don maaw ka so kɔnɔ tɛ pendew maa tɛ bɔ a dontɔ kalama maa tɛ bɔ a bɔtɔ kalama kɔni dibilan de b'a fɛ wa kilisi kɔni kun b'a fɛ n'a y'o fɔ k'i bolo kɔni da la da bɛ yɛlɛ tɛ pendew o kumana an yɛrɛ t'o ɲini wa ni ko n'i y'o fɛn modèle sɔrɔ i bɛ kɛ so de ye wajibi i bɛ kɛ so ye dɛ Jack Bauer o t'a bɛɛ ye dɛ wa kɔfuru fɔriw bɛ ni nafolomuguw bɛ jɛra a kɔnɔ a m'a ka kilisi in fɛnɛ fɔ k'i bolo da o kan ale banki ta diɲɛ bɛɛ a bɛ ta maa minnu fɛ olu a bɛ se ka dayɛlɛ a yɛrɛ ma ten wari min b'olu k'o bɛ banki kun wa an ka taa Baro Dagolo Ala ka hinɛ a la i b'ale dɔn kosɛbɛ Mamadu La ale ni a balimakɛ ne Muhamɛdi La ninnu fila bɛ Ala ma hinɛ n'a ye laturu masa kɔni ale de kun ka sonyɛni bɛnnen don ninnu ma Jack Bauer a ye miliyɔn 37 de sonyɛ ninnu kun Musa a bɛra ta nin tɛ zondenni ye hɔn n tɛ batara zon ye koyi k'a fɔra ten ni i ma ɲɛ minɛ kɔ foro la i jija i ka minɛ kaba ɲalema yɔrɔ a banna dɛ 10e arrondissement cɛdenw de ka wuli ka jɔ y'a to u filɛ nin ye u tɛgɛ da nin maa kofɔlen in kan Adama Jara an balimakɛ n'ale ye 10e arrondissement yɛrɛ commissaire ye kosɛbɛ ale de filɛ nin ye ka wuli a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ni ka i bolo da laturu masa kan awɔ laturu masa Jack Bauer n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na miliyɔn 23 o kumana a ka kirisi de tiɲɛna wa caméra de surveillance de y'a minɛ mais n'i donna kaso la o n'i ye kirisi in kɛ i tɛ bɔ dɛ i kan ka bɔ dɛ nka kaso bɛ maa lakari de n'i kɔni donna kaso kɔni na wa i bolofɛnw ni i ka siriw bɛɛ de bɛ lakari Jack Bauer miliyɔn 30 a y'o bɔ Madu Dagolo ka société kɔnɔna la o balimakɛ mun fɛnɛ bɛ miliyɔn 14 a ye nin fɛnɛ bɔ u ka fɛn na olu kɔni dabali bɛ ban dugu bɛ jɛ u bɛ na ni jatew bɔra u kɔni bɛ a sɔrɔ foyi tɛ waganden kɔnɔna la nka mun b'u dabali ban Jack Bauer da tɛ kari da tɛ walakati kɔfuru tɛ kari kɔfuru tɛ walakati nka ni nafolomugu in de kɔni kɛn bɛ ni ka ko jɛ dabali b'a fɛ dabali jugu kɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la ninnu kɔni wulila ni ka taa tribunal commune 4 tribunal la ka taga u ka dusumakasa da ye dusumakasa min ni o hukumu kɔnɔna la Jack Bauer o b'a sɔrɔ ko cɛ in yɛrɛ a delila ka minɛ kalabankɔrɔ koyi a ka nin baara jugu in na a tila ka bɔ san 2019 san a kun minɛna o la a taara ni ka
o jɔsi ka tila ka bɔ a n'a ka dalilujuguw bɛ ɲɔgɔn na o kɔni hukumu kɔnɔna la an balimakɛ Adama Jara o kɔni filɛ ni i tɛgɛ da a kan tɛgɛ da n yɛrɛ sɔrɔla cogoya jumɛn k'a sabu kɛ caméra de surveillance mun bɛ yen o de filɛ ni ka cɛ in nali jate minɛ wa fini kelen mun bɛ a la ka taa Marudagolo ka société la o fini kelen de bɛ a la tuguni ni ka taa Muhamadu La fɛnɛ ka société la Jagoyɛri n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na kilisi de kɔni bɛ kamalen in bolo n'o ye laturu masa ye a kɔni ma i bolo da tawu ani nin wagandi ninnu ka dayɛlɛ a bɛ i ta kɛ Bafa ani Kili cɛ ye a bɛ a bɛɛ lajɛlen jɛɛrɛ o tuma boliboli ɲinina sa ni tɛgɛ dara a kan Jagoyɛri o kɔni y'a sɔrɔ a kɔni bɛ Mendiata ani 2 la Bamakɔ ani Segu ni ɲɔgɔn cɛ nafolomugu bɛ a kun hali a tɛ cogoya dɔn a la Jagoyɛri an bɛ wagati min na ko sisan ni kamalen kɔni n'o ye laturu masa ye laturu masa a n'a ka laturu bɔgɔw a n'a ka laturu fɛnw bɛɛ lajɛlen u kɔni bɛ liseba la yaasa a ka se ka ni bingani wale a na se cogoya min na ni nka ani fɛn mun ka kan a kan u ka kan da wa Tarawele ka don koyi Tarawele don nka fa Tarawele Alliance Bayini laturu masa ka tila k'a tɔgɔ kɛ laturu Tarawele de bɛ nin kɛ o so Jagoyɛri n'i y'o ye dɔrɔn Tarawelelakaw don n'i y'a bila u b'a ta Musa fa a filaw fana ka ca dɛ sisan filaw n'o tɛ n bɛ fama tuma min na sisan fila dɔw bɛ yen fɔlɔ fila ninnu tun tɛ tali kɛ dɛ olu tigɛ tɛ binka wuli dɛ fila kɔni tun bɛ fɛn kelen min ta o tun ye misi ye ani Nkɔrɔ Isaki ninnu yirisiyɛn a y'a to Ala ma ko ale ta yirisiyɛnw ye dɛ ale ka yirisiyɛnw ale bɛ se ka yirisiyɛn tiɲɛ ten ka taa nin turu a ka so da la awɔ ka se ka a tɛ wa ale tɛ yirisiyɛn bɛɛ suɲɛ dɛ ale bɛ yirisiyɛn mun kɔni suɲɛ o ye yirisiyɛnw ye dɛ Jagoyɛri nin kɔni ye kunnafoni ye kunnafoni min ni an y'a bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔna la i bonya b'a la Musafu Jara Lagare ne dɛ dimɔgɔ min ko ale tɛ wuli ka bɔ su kasange la o ni su laban bɛ taa ɲɔgɔn fɛ siga tɛ nin na dɛ ni dimɔgɔ ye ka dɔ Bobara kɔfɛ tɛmɛna a n'u bɛ kasa la siga tɛ nin na an bɛ taa i ka dɔ Bamada.net kan Bamada.net ko i ka dɔ ko mandat d'arrêt o de filɛ nin ye ka nɔbila kɛ minisiri kɔrɔ 3 ɲɔgɔnna kɔ o tuma na ko ka wele bila u ma mandat d'arrêt international u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ diɲɛ maaw ka ɲɛ an ma ka dɛmɛ don Mali ma walasa o ni ka se ka sasa ka na n'u ye k'u lasigi bɔgɔ jeninen kan Cour suprême du Mali o tɛ Mali kiiribulonba ye wa a ye wele de bila maa 4 ɲɔgɔnna ma o maa 4 na minisiri kɔrɔ 3 bɛ a la o wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko crime de faux k'u ye ka dɔ fɛn kɛ min ni o ni kɛli man kan usage de faux u ye ka dɔ u yera fɛn na min ni ka dɔ u ni o tun kɛli man kan atteinte au bien public k'u bolo sera jamana fana ta de ma an bɛɛ lajɛlen ta an bɛɛ lajɛlen ta o sɔrɔla mun fɛ dɛ achat des équipements militaires sɔrɔsiw ka minɛ minnu kun kan ka san 2015 la ko a sɔrɔla o de fɛ gafe in yɛrɛ bɔra AFP kɔnɔna na min kɛra juma tɛmɛnen kɔrɔ nin fasiriba ka fɔ kana ko i ka dɔn ko a bɛ tali kɛ dolari wari miliyɔn 60 ɲɔgɔn na ko o de taara k'o di société sud-africaine dɔ ma min tɔgɔ ye ko Paramount maaw ko a marché de d'u ma k'u ka minɛn san k'a di Mali finitigilakaw ma fasiri sɛbɛn in ko i ka dɔn ko fɛn min ye mobili blindé dɔw olu de kun ka kan ka san a la nka o mobili blindé ninnu dɔw ko dɔw livré la wa ko hali sini dɔw fana ma sɔrɔ fɔlɔ o yɛrɛ mɔgɔ t'a dɔw bɛ livré san mun na ne ko u ko mobili blindé minnu ye carton ye olu tɛ de olu do kɛ fo u ko a bɔra mobili blindé ya la k'a kɛra carton ye bɛɛ b'a la carton ban min f'i ye Musafu hali ni ye kaba filɛ o b'o bɛ kari carton jango ni ye maaw don o kɔnɔ i yɛrɛ sigilen o kɔnɔ o kana na jigin ye kɛ o kana na jigin ye kɛ fasiriba ko nin wale in bɛɛ lajɛlen sigila sen kan san 2015 ka sɔrɔ Ala ma hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ale bɛ fanga la ale min yɛrɛ ni a fatura janvier kalo kɔnɔna na i ka dɔn ko a taara k'a kɛ masakɛ ye o kɛra san 2013 waati fo ka na se utu kalo la san 2020 fasiriba ko a ka fanga binnen fanga binna min kɛ i ka dɔn ko fanga binna militaires fɛ wa fana ale o ma mɛn ten
mais kalo fana o ma san kelen bɔ fanga fana ɲɔngirila ka bandaw taara k'i k'o bɔ fanga la ko kabiri o kɛra fo bi ko wulikajɔ de bɛ ka sinsin ka ɲɛsin minnu bolo sera jamana nafolo ma ko wulikɛ n b'u kɔ dɛ Fasiriba ko mɔgɔ 4 i sera dɔ ma n sera dɔ ma kɛ i sera jamana fɛn dɔ ma ne anw bɛ se jamana fɛn ma wa i fana bɛ wo dɔ kɔnɔ ye dɛ o jumɛn e t'o wo nin to yen ayiwa bisimila kana bere kɛ ka wo da ayiwa Musafu Jara ko maa 4 ninnu na ko i ka dɔn fɛn min ye ministre des finances dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fulakɛ ale kun ye ministre ye a waati min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ nafolo ko ma Bubu wa a bɛ Mali la i teri don wa ne bɛ ɲininka est-ce que a bɛ Mali la yan i teri don wa i soma don n teri kɔrɔ don k'a to financier la ale y'a ta k'a kun a bɛ yan u ko k'a bɛ Niger de Madu n'a dun y'a yɛrɛ sɔrɔ Bazoum fɛ yen non a tɛ tila Bazoum t'a di a t'a di Mali ma Bazoum kɔni t'a di Bazoum burankɛ don a taara buranna la a b'a buranna la foyi kɔni t'a sɔrɔ a buranna la Musafu Jara i ka dɔn ko ani ministre dɔ fana bɛ yen min ni ale fana kun ka baaraw ɲɛsinnen bɛ nafolo ko ma i ka dɔn bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Mamadu Igor Jara i kɔrɔkɛ ye dɛ i kɔrɔkɛ don anw bɛ jɛya o aw bɛ jɛya ne ko ale fana bɛ yan ma taa yɔrɔ dɔn fɔlɔ dɛ bari ni mandat international ko kuma kɔni bɛ o kɔrɔ k'i bɔra de o kɔrɔ k'i tɛ yan ayiwa bisimila donc ni o tɛmɛna ka bɔ yen ko i ka dɔn a ni fɛn min ye cɛ dɔ burankɛ i ka dɔn ministre de la défense kɔrɔ Cɛman Iber Kulibali ale min ni a kumaw durunen bɛ ko a ye moto taxi de ta ni ka sɔrɔ ka u y'o de fɔ dɛ moto taxi wa kana nin fɔ ne ɲɛna k'ale de yɛlɛnna moto taxi nin kɔfɛ ka bɔ ni kɔfɛ sira ye ka bɔ ni kɔfɛ sira ye bisimila k'a yɛrɛ sɔrɔ Alasani ka jamana kan Fasiriba ko k'a ni BMS ɲɛmaa kɔrɔ Babaliba i k'a dɔn ko procureur général min ni o de ye k'a dɔn Mamudu Timbo ye ale de ye yamaruya di ko ninnu bɛ diɲɛ fan o fan fɛ ko ka tigɛ k'u la ka na n'u ye faso mako b'u la i k'a dɔn barisabu ko u nɔ yera wale la wale min ni o ni kɛli man kan barisabu k'u ye jamana ta dun jamana ta mun b'u kɔnɔ k'a dɔn ko fo k'o de fɔɔnɔ jamanadenw olu ka hakilisigi sɔrɔ olu ka da ka kiiri tigilamaw la a yɛrɛla k'a fɔ ko nin marché minnu filɛ nin ye k'a bɛ tali kɛ loi de programmation militaire loi d'orientation et de programmation militaire sariya min taara ni ka soldasiw ka fini d'u ma ka marifa d'u ma k'u labɛn ka sɔrɔ k'u bila i ka dɔn ka taa kɛlɛ kɛ ko sariya min taara k'a nafolo dunna o de kama an bɛ don min na ko bi i ka dɔn ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɛ ta waati min i ka dɔn ko o de ye nin yamaruya ta a yɛrɛla fana k'a fɔ ko fɛn min ye an ka premier ministre kɔrɔ i ka dɔn hakili jigin don Sumayilu Bube Mayiga ale yɛrɛ fatura i ka dɔn nin kiiri kelen in senfɛ i ka dɔn an bɛ dugawu de kɛ Ala ma hinɛ ne yarabi Fasiri sɛbɛrɛ AFP don min ni an y'a ta ka bɔ Bamada.net kan ni yɛrɛ t'a dɔn maa bɛ se ka finitigilakaw ka nafolo dun cogoya min na jag o tɛ hinɛ de ka tila k'u lagosi ko an ka finitigilakaw kɔni tɛ se fɛn na u bɛ boli la n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ a minɛn b'i bolo dɛ a lajɛ bi kɛ bi kɔni tɛ anw tɛ siran anw bi ala ni finitigiw yɛrɛ ka wulikajɔ jihadisiw bɛ k'u bomosi di ka kulusijanw don ka jinin don ka sentiri sisan ko kulusiw bɛ fofow kɔ yɛrɛ fɔlɔ kulusi kunkuruninw don nka i si bɛɛ sisan a tɛ se ka kɛ n bɛ k'a fɔ Bayɛlɛ ko a ka bakɔrɔni bobosini in di a ka nin di dɛ n'o tɛ ni maaw sigara a ma n'an sigara ma n b'i minɛ dɛ n'a minɛna ni Musafu t'i dɔn n t'i dɔn dɛ ne yɛrɛ fana t'i dɔn n tɔgɔ kana fɔ dɛ Jack Bouer halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la musokɔrɔba dɔn o bɛ kɛ ni kunkolo ye k'a sababu kɛ girinkajɔba tɛ se ka kɛ bilen kosɛbɛ si tɛ tɔ to kɔlɔkɔlɔ la an bɛ taa cikan kɔnɔ cikan ni an taara ale kɔnɔna la nin ye an balimakɛ Adama Dawo ale ka sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ Jack Bouer k'a fɔ ko an ka politiki maaw n'u kan ka na n'u ka proposition ye Jack Bouer ko parti 200 la parti 11 dɔrɔn de yira kɛnɛ kɔnɔna la a t'o ma ye fɔlɔ wa
tɔgɔ ma ye fɔlɔ dɛ a ka jɔn olu kɔ kɛ dɔgɔni ko in kɔni bilalen don k'a fɔ yanni u tɛ kalo tile 8 kɔni cɛ f'u k'u jilaja ni ka na n'u ka proposition ye Jack Bauer walasa sigi k'a fɔ n'o ye commission de rédaction de la nouvelle constitution Jack Bauer ni o de kan ka bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ sɛbɛn belebele ye fɛn min b'a to an bɛɛ lajɛlen na bɛɛ kelen ma Mali kura ko min fɔra a bɛ se ka kɛ sababa ye cogoya min na nka Jack Bauer u ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin parti 200 la parti 11 olu dɔrɔn de sera ka na n'u ka proposition ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wagati in kɔni dira u ma o wagati dɔɔni a yɛrɛ sera ka ban et le 8 bien le combien bien le 30 Bita le 30 ye le 8 tɔ bɛ dɔgɔkun kelen bɔ dɛ dɔgɔkun kelen Jack Bauer ni n bɛ nin de fɔ n ka kuma la kuma bɛɛ k'a fɔ ko critique kɔni o ka nɔgɔ anw ma kosɛbɛ kosɛbɛ nka k'a fɔ ko an yɛrɛ kana n'an hakilina ye k'a fɔ Jack e bɛ ka nin kɛ nin man ɲi Jack kɔni bɛ ka nin kɛ nin man ɲi nka Jack kan ka taa nin sira in fɛ o tɛ ne yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ kɛ ne t'a dɔn yɛrɛ de an t'a dɔn de o de kama nin ko in kɔni Jack Bauer a kɔni fɔra ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ parti tɔ minnu bɛ 200 kɔni na ni dɔwɛrɛ ma bɔ k'a fɔ ko 11 kɔni i y'a dɔn foyi ma bɔ o la donc ko u k'u jija parti politique hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka nin fɛn in bɔ o côté i n'a fɔ fasirikɛla y'a fɔ cogoya min na u kɔni u jija an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka transition in dɛmɛ o yaasa wagati kunkurunin mun dilen don u ma baaraw bɛ se ka kɛ Mali bɛ se ka kɛ Mali kura ye cogoya min na k'a ni labɛn ka a fɛsɛfɛsɛ sira bɛɛ lajɛlen kan ni ka a bila olu kɔni ɲɛ ko a tɛ ɲɛ mun kɔ o kɔni bɛɛ ka na ni hakilina ye Jack Bauer yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bakuruba kelen sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ président de la commission y'a fɔ cogoya min na n'o ye Fuseni Samake ye a kɔni ye nin ko in yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ ko maa si man kan tɛ ka to kɔ nin ko in na Jack Bauer i mana kɛ maa o maa ye fasoden ɲuman fasoden jugu i kɔni kan ka na ni hakilina ye yaasa nin bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bakuruba sɛbɛn ye sɛbɛn mun ni an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tare sɔrɔ a la Adama Daw ni hali ka sɛbɛn min na y'a bɔ cikan kɔnɔna la Jack Bauer Musafa Jara n bɛ n bolo bɔgɔ ka don dɛ n bɛ bɔ ni gafe ye min ni an ko a ma ko ESOR jamana ka kunnafoni di fɛɛrɛ bulonba don i k'a dɔn ale ko ni basa ni kuma tigɛ tɛ dingɛ da yɔrɔ dɔn i k'a dɔn Jean-Pierre Lacroix ale kɔni bɛ taamala Mali kɔnɔ wa ko a taara Kuluba n'i ka dɔn waati la tɛmɛ fanga jamanakuntigi colonel Assimi Goïta sigira yɔrɔ kelen secrétaire général adjoint des Nations Unies i k'a dɔn o min ni ale ka baaraw ɲɛsinnen bɛ basigi ma jamanaw kɔnɔ Jean-Pierre Lacroix k'a dɔn ko a bisimilara wa a ka kumaw kɔnɔna na a ko ni tile 2 in tɛmɛna ko u ni Mali k'u bɛnkanw na sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min na kɛ sababu ye u ka rotation a dɔ ka taa dɔw ka na o min ni an ka jamana kun y'a yamaruya ko k'o dabila k'o dabila pewu o tuma na ko fo u ka bɛnkan kelen kan ko ni Ala sɔnna ma k'u bɛna sigi yɔrɔ kelen k'u bɛna kun ɲɔgɔn na k'u bɛna daminɛ ko kura a ka kuma na a ko ale Jean-Pierre Lacroix a nisɔndiyara kosɛbɛ a ka tile damadɔ ni taama in na Mali kɔnɔ barisabu ko a nafa bonyana ale ma dɛ barisabu ko Mali ni Nations Unies k'u bɛɛ lajɛlen hakilina ɲɛ kelen ye bɛn ni keleya ni basigi bɛ na cogo di ko u ye olu ka baara de ye a ko k'a fɔ nin min filɛ nin ye MINUSMA i ka dɔn ko MINUSMA nakun tɛ foyi ye walasa ka Mali dɛmɛ ka transition dɛmɛ walasa fɛn min ye i ka dɔn basigi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa fɛn min ye u ka baara ye u ka se k'o kɛ lafiya kɔnɔ ko olu kɔni bɛ yan o de kama parce que i b'a ka fɔ ka na a kumana fɛn damadɔw kan constitution falen b'o la min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa fɛn min ye loi électorale ye u da ser'o fana ma mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman n'a bɛ ko gouvernance olu bɛ se ka sigi sen kan cogo di wa sanction minnu wulira ka bɔ an ka jamana contre la Jean-Pierre Lacroix u da sera nin bɛɛ lajɛlen fana ma wa u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i ka dɔn olu ka surasiw ni Mali cɛ ye k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka sɔrɔ ka baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔ u ka bɛn ko kelenw kan baaraw ka kɛ o sira fɛ Musafu Jara fasiri sɛbɛn in ka fɔ ka na ko min ye o ni ye a ko k'a fɔ ko priorité minnu b'u bolo priorité
wɛrɛ tɛ dɛ o ye ka jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen ka Mali dɛmɛ ka o lakana a y'a jira fana k'a fɔ ko proposition dɔw kɛra minnu ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda dɔw yira MINUSMA la a y'a jira k'a fɔ ko secrétaire général adjoint a ko MINUSMA ka mandat a lakurakurayara a ma mɛn ten kosɛbɛ wa ko ni zen k'u na baara kɛ ni Mali ka bɛnkan ye u na bɔ ni siraw ye sira mun bɛ se ka kɛ sababu ye jɛlenya bɛ se ka na u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ a ko k'a fɔ fɛn min ye transition ɲɛmaaw ye hakilina mun b'u la ko ni Ala sɔnn'a ma ko MINUSMA na i yɛrɛ bila u ka bolo kan u na baara kɛ ni Mali hakilinaw ye wa fana k'u na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka dɔn min ye rotation min ni o dabilara sabu ko rotation in nafa de ka bon taa ni ka segin sɔrɔsi dɔw ka na olu ka taa dɔwɛrɛw ka na k'o nafa de ka bon olu ka nin jɛkulu la kosɛbɛ wa ko o min n'o lajɔra ko u na bɛnkan sɔrɔ o ko la wa ko a tɛna mɛn tuguni o baara in na sigi sen kan ko kura nka a na sigi sen kan ni danaya de ye a na sigi sen kan ni jɛlenya fana de ye wa ko olu ka fanfɛla la fɛn min ye k'a dɔn fɛɛrɛ dɔw de bɛ kan ka tigɛ walasa ka anw ka Mali ɲɛmaaw ladɔnniya ka kɔn a ɲɛ ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a sira fɛ ko a kɔni b'o layiru ta wa ko nin kɛra sababu ye ale ye faamuyali camanw sɔrɔ Mali ko la ale kelen tɛ o n y'a fɔ ten ni basani ku ma tigɛ a tɛ dingɛ da yɔrɔ dɔn ale kelen tɛ dɛ ESOR ka baara kɛlen an kɔni ka jamana fasoba Mali a tɛ kɛ maa si ka ba tɛmɛ sira ye bilen o banna ka bɔ la mini a tɛ kɛ an tɛ sɔn a ma i ma to an ta la an bɛ lɛ kati wérité k'o d'i ma an b'a d'i ma ala an tɛ se ka i b'i yɛrɛ ta de i bɛ taa ka bɔ an ka jamana kan dɔ kɛra jajiri fasa la walahi Jaguar ni n b'o f'i ye sanga a n'a ka waati n ko kunnafoni n'i y'o minɛ maa la i kana se ka fiyewu i na kunnasiri de di a tigi ma kosɛbɛ Jaguar kunnafoni an bɛ to a kɔnɔna la Nouvelle Horizon an bɛ kuma o kan n'o ye Mamadu Seku Tarawele an yɛrɛ denkɛnin ka bolonɔ bila ye Jaguar a ko kɔni ye ko ye tarata tɛmɛlen juillet kalo tile 26 san 2022 Jaguar n'i bɛ pouponnière yɔrɔ dɔn sifindenniw mara yɔrɔ Tabakoro a kɛra di Jaguar nin kɔni kɛra tasuma bali ka tasuma ba de ye Jaguar tasuma mun kɛra sababu ye ni ka bolofɛnw kɔni sɛbɛkɔrɔ ndaraki ka bolofɛnw caman tiɲɛ Jaguar nka fasirikɛla kɔni ko k'a fɔ ko ni tasuma in yɛrɛ ala ni an ka les soldats du feu n'o ye sapeur pompier mɔgɔw ka cɛsiri ye tasuma in kɔni a danna sira la nka tasuma in yɛrɛ a sɔrɔla fɛn mun fɛ fasirikɛla a ma se ka o dana tigɛ fɔlɔ kɔni bɛ wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛliw la yaasa nin ko in kun bɛ se ka dɔn cogoya min na nka fasiri ka sɛbɛnni na ni kɔni ma bɔ a la nka bolofɛnw kɔni o caman de taara tasuma fɛ o ye ta ni ma bɔ a la ka ban an b'a la de tan n'o tɛ tasuma ma ɲi o yɔrɔ la dɛ tasuma ma ɲi dɛ o yɔrɔ in na o kuma baɲumankɛlaw de bɛ wele nin yɔrɔ in na sa kɛ k'a sabu kɛ pouponnière ye yɔrɔ ye Jaguar den minnu ni fa t'u la fa yɛrɛ b'u la den minnu ni bankɛriw la k'o fili ka ca u la n'o tɛ den si tɛ ko fa tɛ mun na ba tɛ mun na nka ka kolankolon kɛ k'a bi walidenw kan o de caman kɛ bɛ ka bila ye nin yɔrɔ ninnu ye yɔrɔ ye Jaguar ni jamana yɛrɛ kelen tɛ dɛ senkolaw mana u hakili to nin yɔrɔ ninnu na a ka ca ala fɛ i ɲɛ bɛ hali banbaci wale minnu ni bingani wale minnu na camanba bɛ bɔ a ko la ka sabu kɛ ninnu bɛ denmisɛnninw de lamara ni ka u don adamadenya yɛrɛ taasira kalan ni kodɔnw ka a bɛɛ lajɛlen ɲini ni ka a di u ma n'a ma ye k'a fɔ ko kasara kɔni y'olu sɔrɔ a bɛ n'a fɔ kasara ye an denmasa kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Mamadu Seku Tarawele nin y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min n'an y'a bɔ Nouveau Horizon kɔnɔ i bonya b'a la Musafu Jara Lagare ne tuguni dɛ o bɛnna ni ka kɛ a ye fasiriba i ka dɔn an bɛ fasiri sɛbɛn ta fasiri sɛbɛn min ni ale ko le combat ale bɛ taa n'an ye wale kɛnɛ ka wale min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ i ka dɔn ni ani kɛli mankan n'a bɛ kɛ sababu ye ka dansigi kɛ adamadenw yɛrɛ ka sini ɲɛsigi baaraw la fasiriba ko kalanso dɔw de bɛ Mali la yamariya kisɛ kelen t'u bolo ka kalanso in sigi wa kalanso wɛrɛw tɛ dɛ kɛnɛya kalansow de don n ye nin kuma in fɔ a mɛnna dɛ est-ce que nin kan ka kɛ yɛrɛ o de kama ni ne taara larawulikɛ yɔrɔ la ne ka pikiri a ɲɛɲini dɛ ni dɔgɔtɔrɔ tɛ
TFM talen bɛ kɛ selfie kɛ yɔrɔw ni banabagatɔw yɛrɛ dalen telefoni ni kɔni bɛ Jack Bauer selfiew bɛ kɛ k'a kɛ kanu don yɔrɔ ni kanu bɔ yɔrɔ ye k'a kɛ e yɛrɛ dɔgɔnin ma dɛsɛ sisan pewu kalan na f'a ye san 10 kɛ so kɔnɔ e bɛ sin ka t'o ta ten ka t'o tɔgɔ sɛbɛn école de santé dɔ la wa tile 2 dɔrɔn i bɛ bulusi jɛman y'o la a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye Ala kibaru u t'a gene la ka biɲɛ gene la a ba dalen n y'a to Ala ma koyi ba ninnu de kan ka taa yen ba ninnu kan ka taa yen dɛrɛ c'est ça Mokutari Isufu Mokutari ninnu Petit Ba Tarawele kɔni olu de kan ka ci ka taa yen u ka taa biɲɛ ge olu la yen o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni Fasiri Sɛmɛ i ka dɔn fɛn min ale bɛ mun fɔ an ye a ko minisiriso min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalankow ma i ka dɔn olu kɔni ye wulikajɔw kɛ ni ka sɔrɔ sa ka tigɛ da nin kalanso damadɔw kan kalanso damadɔ minnu kɔnɔna na ni olu yɛrɛ y'u bali kalanden minnu b'a kɔnɔ ni ka examen kɛ examen min ni o kun kan ka kɛ sababu ye k'u ka diplôme d'u ma u ka taa biɲɛ ge mɔgɔw la ko olu ma o kɛ ɲina a diyara n ye dɛ a ma kɛ fiyewu o ɲɛna dɛ Fasiriba ko kalanso jumɛnw ko don Institut national de la formation de Croix-Rouge malienne INFCRM i ka dɔn ani école de santé Kala de Baginenda o filɛ nin ye Baginenda yan école de santé Ba Aminata Doumbia SBAD ka taa se fɛn min ye école de formation des agents de santé ka taa se école de santé Bari Jakite filakɛ to ala yɔrɔ ani école privée de santé de Fana kaw fɛ yen école de santé Mariam Jara i kumana Mariam Jara jamu in lajɛ ka ɲɛ Mariam Jara don jamu in lajɛ ka ɲɛ Musa fo don wa bisimila ale fana se yera ko la quoi kana nin fɔ ne ɲɛna sa u y'a lafili di école privée de santé univers santé ninnu école sow ko yamariya kisɛ kelen t'u bolo ka kalanso dayɛlɛ jango ka taa se dɔgɔtɔrɔya kalanni ma Fasiriba ko par conséquent i ka dɔn la même note affirme que les candidats de ces écoles ne sont pas autorisés à concourir ni kalanden minnu bɛ nin ekɔlisow la yamariya t'u bolo ka ɲɔgɔn dan kɛ a banna olu sen bɔra ɲɔgɔn dan na n'i y'a mɛn i bɛ taa biɲɛ gima a la sɛbɛn de dir'i ma Fasiriba ka fɔ ka na i k'a dɔn ko fɛn min ye nin ko in kɔni ye ko école privée bɛɛ falen Mali la su ko ni dugusɛjɛ cɛ centre de formation bɛɛ fan bɛɛ établissement privé san o san i bɛ bali ten ka lycée privé ye centre de formation université privé a camanba de bɛ yen wa ko sɛbɛn t'u bolo wa u tɛ sariya kɔnɔ wa u b'a la ka nafolo de bɔ école masaw kun ka u dahirimɛ ɲini n'o kɔni Fasiriba ko yali ɲininkali tɔ min filɛ dɛ ko nin min filɛ nin ye ko est ce que nin bɛ kɛ sababu ye k'an ka siniɲɛsigi banba wa ko walima u bɛ kalan minnu sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na est ce que a kalan bɛ nafa ɲɛ u ye wa i ka dɔn fana ko yali ni kalan kɛcogo min filɛ nin ye est ce que ko nin tɛ doni ye jamana kun wa wa fana ko nin diplôme minnu filɛ nin ye ka sɔrɔ u bolo est ce que jamana ka kan k'u diplômew lakodɔn nin n'a ɲɔgɔnna ɲininkaliw tɔ min de bɛ fan bɛɛ fɛ nin question minnu filɛ i ka dɔn ko jaabiw tɛ a la jaabi minnu kɔnɔna na ni u kan ka ɲɛfɔliw kɛ wa ko ninnu caman bɛ tila o la ten ka baara dɔw sɔrɔ baara minnu yɛrɛ i ka dɔn Musabu Jara ni u b'a kɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a ɲɛdɔn wa u bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ caman ma k'u b'o de baara la su ni tile Fasiriba ko nin bɛ ka kɛ sababu ye i ka dɔn ka fɛn caman don an ka jamana kɔnɔ ko ninnu de kan ka ɲɛɲini ka ninnu dabila wa i ka dɔn nin promoteur minnu filɛ nin ye i ka dɔn ko ani mɔgɔ minnu bɛ a baara la ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka jate minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn jɔnw de ta ye kalanso ninnu ye wa o ni ɲangini min ka kan u ka da u kan walasa nin walew ka dabila an ka jamana kɔnɔ parce que ko ninnu sera dabila ye ten Lasana So ale ka baara don ka bɔ le combat kɔnɔ an bɛ Lasana So fo ɲɔnɛ Jack Bauer nin kɔni ko in voilà école de santé yɛrɛ kɛlen don yɔrɔ ye Jack Bauer lagosi tɛ dɛ k'a sababu kɛ a ka ca nka n'i ma ye k'a fɔ i bɛ baara o baara kɛ fo i ka yamaruya de ɲini jamana fɛ o de b'a to mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ e fɛ yen a na dɔn k'a fɔ ko jamana kɔni ye u yamaruya nka école de santé in yɛrɛ kɛlen don mun ye Jack Bauer est-ce que mɔgɔ bɛ redoubler a la yɛrɛ ne yɛrɛ ma mɔgɔ ye
k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ redoubler a la n'i taara école privée o kɔnɔna n'i taara état ta sira fɛ i bɛ se ka firifiri dɔɔni nka école privée ninnu fɛ jagoya n bɛ mun f'i ye i bɛ tɛmɛ de wa minnu yɛrɛ dɛsɛra wari de bɛ sara o minnu dɛsɛra kalan yɛrɛ la pewu olu de bɛ taa ye ka san 15 yɛrɛ kɛ u bɛ so kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de talen don kɛ o tuma sa i m'a ye sanga a n'a ka waati i b'a ye hali kɔsani na a y'a ye kunnafoni na Tɔnbukutu olu y'u ka maaw dɔgɔtɔrɔmisɛnnin dɔw gɛn a sababu la tiɲɛ tɛ k'a sababu kɛ sali yɛrɛ kɔnɔna la banabagatɔ bɛ yen u bɛ ka selfie kɛ cɛman ni musomanw u bɛ nbɛdiya 12 la wa o y'a ye o minnu yera dɛ sinon o de ka ca a ko la ala k'an bɛɛ sababa ma Jagoya ni an bɔra ye don bɛɛ ye son ta ye don kelen o ye fɛntigi ta ye an bɛ taa polisiw yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛ Jagoya nin kɔni ye coup de pied ye coup de pied min ni a ko in kɔni tɔgɔ dan bɛ o la Jagoya kalo in tile 27 ka taa se a tile 28 ma nɛgɛ kanɲɛ 22 wagati fo ka taga se nɛgɛ kanɲɛ 0 wagati ma nin kɔni kɛra an ka finitigilakaw ka bɔ ye bɔ min ni a wusayara kosɛbɛ k'a sabu kɛ maa 43 sigana ma Jagoya olu de welelen filɛ nin ye moto 17 ne yɛrɛ bɛ ka n ka moto ɲini depuis kuma jumɛn ne m'a ye halisa o nka e fana t'a dɔn ne ka 2 bɛɛ de taara o e ta ye kelen ne ta ye 2 ye ne ta tɛ kelen koyi ne ta ye 2 kɔni dugu in yɛrɛ sigi la ne ka moto 3 de suɲɛna ne ni an jɛra ka taa mun san ta i hakili b'a la u y'o ne ka taa ta fo so kɔnɔ lakibaru Jagoya moto 17 o kɔni o minɛlen filɛ nin ye Jagoya nin kɔni kɛra sababu ye sababu min ni a diyara maaw ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ Sikɔrɔni Bamu o yɔrɔ la Kuluda yɛrɛ kɔrɛfɛla la an ka finitigilakaw u filɛ ne ka cun banbaaci ninnu kan ko ɲumani u fɛnɛ Kuluda la u filɛ ne ka cun banbaaci ninnu kan fo ka taga se Nafaji ma Nafaji kaburudon yɛrɛ fɛnɛ kɛrɛfɛ adamaden tɛ siran bilen koyi hali u bɛ taa sonyali kɛ kaburudon la tɛ kɛ kaburudon yɛrɛ kɛrɛfɛ ni sɛgɛsɛgɛli maa dɔw fɛnɛ minɛna ye tuguni ka taga se Babuyabugu ma Babuyabugu ni o filɛ nin ye an ka kɔni dɔ kɛrɛfɛ Jagoya u kɛn bɛ ka nin ka wulikajɔ kɛ ka taa bolo da maa caman kan Jagoya ka fasirikɛla ko ni maa 43 la muso 9 b'a la dɛ muso fana bɛ don na wa i ta de y'a dan ye o ye gɛnsariw ye sa dɛ i ta de y'a dan ye muso 9 o kɔni bɛ ni binganikɛla ninnu na Jagoya i b'a fɔ an bɛ filɛ nin ko wagati min na sisan an ka finitigilakaw u kɔni wulilen de filɛ n'a bɛ fɔ ko patrouille mixte polisiw b'o la ka taa se gendarmew ma fo ka taa se an ka garde nationale ma ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛ balinako ye wa balinako in a kɔni kɛra sababu ye ni moto 17 ye i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na o sɔrɔla la wa siganama 43 olu fana welelen don nka muso 9 b'a la dɛ o de kama ne tɛ autostop ni m'a dabila sisan a ma ɲi dɛ i ka mobilati bɛ minɛ i la dɛ moto ko t'o la mobili ko t'o la bilen autostop dabila a dabila dɛ ne t'a kɛ dɛ Musafu Jara Lagare ne dɛ an bɛ polisiw fo kosɛbɛ kɔrɔ fo d'a kan u bɛ wuli ka jɔ mun na hali n'a ma ɲɛ sanji kɔrɔ wosi de tɛ dɔn a tɛ dɔn n'o u bɛ fo an b'u fo u bɛ caya la dɛ dan tɛ foli min u k'u hakili to an yɛrɛ la n'u tora ka an ni fiyɛ circulation na u k'a dɔn k'anw don n'an ye a yir'u la k'a fɔ k'an ye kunnafonidilaw ye u k'a to u ka se k'a ni nɔgɔya an bolo n'o tɛ ba sɛgɛnnen don u bolo dɛ walahi ba ale dafalen tɛ kuma mais ni ba minɛ na a bɛ se k'an wele an bɛ taa ale bila ne ko n ko a ka jamana ta di jamana ta e bɛ se ka moto san cogoya jumɛn i tɛ diɲɛ tɛ sa o kɔni don dɛ o ye jamana ta ye dɛ jamana ta o ye dɛ fasoden ɲumanya bɛ daminɛ nin na a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la Musafu a fa yɛrɛ a ka viɲɛti in ta n y'a fɔ a ye dɛ n'a ye ne wele ne b'a fɔ n'i ma viɲɛti kɔni ta u ka taa ni moto ye ne mago foyi t'a la ma e ta bɛna kɛ jamana ko la mun ye o don dɛ an y'a ta laban koyi n'o tɛ Sali filɛ nin ale n'a ka ko bɛɛ ale bɛ jamana ta di Sali Kansuju fana bɛ jamana ta di hakili la i ka mɛn Sali surunnin de ma moto to ale bolo ale ka jamana ta di ye Sotrabɔ pasi
Senika utani di. Wo, ale be senika utani di yote. Te jamana ta ko. Moto mobile tale bolo. Ya to ala ko. Fona nyina le baka moto ni ka da ba. Wallahi Musa Jara. Ni de. Ameta bamada.net ka. Ta wala de. Ale koko ika do janto yere la. O de koro chugo kan. Basabu ko fe mi nye wili ka jo chama mesena. Terroristu fe. Ka nyesi anga jamana ma. Wo ika do bingani do ube ka ke sanga ingono. Ika do ka chama tigiya be kata Al-Qaeda u Maghreb Islamique maw de fe. No de yad agali. Ale ni ato nyoron ye. Ulu de be ka je ka bingani ke fan chama un fe. Wa ko bibi na abe na fo anga mali finintigila ka uye ko chama fam ya de wa barsabu ko a chama da be ka ja on na l'armée monte en puissance tari adai ko sabake an fara lu ko sisan o de ni jamana denw yɛrɛ de ma fara jamana lakanabagaw ko jagila kana be gɛlɛya sisan an ma kɔni ma sigana ma kɔni ye a ko fɔ jango a ma nu fanga foyi t'u la nge fanga t'u la dɛ i b'u sɛde ni minɛ di u bɛ lamin de u nana fɛn min kama k'u ko kɛ sa u yɛrɛ b'a dɔn a bɛna fɔ orobow de don u b'a dɔn u nana fɛn min kɛ u tɛna bɔ a la nka u kɔni b'a kɛ ten u b'a kɛ dɛ u yɛrɛ b'a dɔn u tɛna bɔ a la awɔ u b'a kɛ ten n'i y'a ja dɔw ye jagoyara dɔw bɛ yen hinɛ tɔmɔgɔw baw furakisɛ b'u ka dumuni t'u kɔnɔ u disi f'u disokolo bɛ kɔnti olu de bɛna fɔ nin tɛ diden su ye ka mɔnɛ gɛn maaw la wa walayi Musa Jara ne dɛ o kuma na ko binganiw olu bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan sanga ni a ka waati i ka dɔ fɛn min ye juillet kalo tile 22 a 21 ni 22 ye i ka dɔn ko bin kɛra faamaw ka dagayɔrɔ dɔ ka Douentza Koro bɛ o la i ka dɔn dugu bɛ yen min bɛ wele ko Teyi o filɛ nin ye Sevare Bafo Segu Kolokani Kati ka dɔn bin kɛra nin bɛɛ kan nin bɛɛ tu nka fɛn min ye i ka dɔn juillet kalo tile 27 tɛmɛnen forces armées maliennes u y'u ka seko n'u ka dɔnko yira i ka dɔn a bɛ ka fɔ min kɛ ko armée monte en puissance k'u y'o yira koyi bari sabu k'u ye bingani dɔw kɔni olu kɔni maaw tigɛ kɛra dɔw la u bolo dugu la min bɛ wele ko Kalumba filɛ nin ye Mauritanie ni Mali dancɛ la i ka dɔn communiqué min n'o kɛra finitigilakaw ka ɲɛmaw fɛ a yirala a sen fɛ ko an ka finitigi 15 bɔnɛna u nin na an bɛ dugawu k'olu ye i ka dɔn min ye terroristes ye k'a bɛ maa 50 bɔ minnu ni olu kɔni n'u y'olu bunte a ka ca n'o ye yɛrɛ olu bɔnɛ u nin na an bɛ nin fɔ dɔrɔn o tɛ a ka ca n'o ye dɛ an ka bɛ fɔ tan ne awɔ kɛ bolo biri ko in kunna bari sabu maa ninnu u ka maaw bɛ k'an kɔlɔsi awɔ an fana bɛ k'u kɔlɔsi o u ka droit de l'homme kuntankan ye a droit de l'homme o tɛ appliqué an ka maaw bɛ fa la waati min droit de l'homme tɛ yen an t'o dɔn yɛrɛ an tɛ droit de l'homme an kɔni ma wuli ka dasili daminɛ droit de l'homme mɔgɔw b'u kun bɔ Musa ne kɔni bɛ mun f'u ye hali ni droit de l'homme maaw yɛrɛ yera terrain kan an b'u dasi u k'u dasi i ta de y'a da n'i y'a ye i bɛ k'a lakale i yɛrɛ tɛ i bɛ yen de o don dɛ a tɛ lakale o kɔ an kɔni an ka jamana in de bɛ jamana anw kun na an b'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ dɛ Musa Jara k'i ka dɔn ko video dɔ yɛrɛ bɔra kɔsani in na video min kɔnɔna na ni ɲɛmaa dɔ ni o ye terroriste ɲɛmaa dɔ ye n'a ko ale bɛ jɛkulu la jɛkulu min bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam n'u b'a wele ko GSIM k'u dogo diinɛ kɔfɛ Al-Qaida ɲɛmaa dɔ don wa GSIM ɲɛmaaya bɛ Iyad Agali de bolo kamalen min bɛ kuma video la o tɔgɔ ye ko Mahmoud Bari min filɛ o kumana ko a ko bɛ ka menace dɔ kɛ bagabagalikan don ko olu laban na bin Bamakɔ kan kuma bɛ la k'o kuma fɔ dɛ an k'an janto an yɛrɛ la o Malimu ka Bamakɔ bɔ Mali la de wa ni sigara min ma a ko fɔ dɛ kabi sisan Fasiriba ko cogo di ko u ka kuma n'o a b'a ka nin fɔ wa nin video in carila bɔlɔlɔ caman kan mɔgɔ caman y'a sɔrɔ fana wa ko nin bɛ ka kɛ sababu ye ka adamadenw lasɔmi de an ka sɔmi an k'a dɔn k'a fɔ ko terrorisiw b'an cɛ la wa n'an sigara yɔrɔ o yɔrɔ o kumana an k'u ko fɔ siga tɛ nin na Fasiriba ko i ka dɔn ko ninnu bɛ fɛ de ka an ka jamana bɛ sira min kan bi ka an ka jamana bɔ o sira kan wa u bɛ fɛ fana de ka an ka fanga in lagosi wa ko maa si tɛ
nin jukɔrɔ dɛ k'a dɔn maaw ka cɛ Emmanuel Macron a n'a ka maaw b'a jukɔrɔ de ko kabiri waati jan ka hakili jigin kɛ kabiri Mali ni Macron filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma ko kabiri o don fo bi fɛn min ye MINUSMA k'a dɔn barikani min b'an ka jamana kɔnɔ a fɔr'u ye k'u ka kasa bɛɛ cɛ ka taa ko kabiri o don fo bi ko min bɛ ka tɛmɛ farala binkani kan ko nin ye fɛɛrɛ de y'u bolo walasa Mali k'a dɔn ko ni barikani tɛ an tɛ se ka ko kɛ k'a sɔrɔ an dun b'a f'u ye u k'u ka kasa cɛ an mago t'u la bi an mago t'u la sini wa anw b'an ka jamana lakana Ala sɔnna kunnafoni Afrique Media ka bi bɔlɔlen don Jacques Boyer ne ye kunnafoni in mɛn bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛ ye dɛ ne ko n ko anw b'an ka finitigilakaw kɔ k'a sabu kɛ Mali dan tɛ Bamakɔ ye koyi ninnu kɔni kɛn bɛ ka tɔɔrɔya ta k'a di anw kan bi ko tɛ u bɛ ka yɔrɔ minnu tɔɔrɔya ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen ye fakelen ba kelenw ye hali n'a ma ɲɛ k'a an ka maa jumɛn bɛ yen k'i ka maa tɛ kɔrɔnfɛla nin na dɛ binkani bɛ ka kɛ yɔrɔ min na maa jumɛn bɛ yen k'i ka maa tɛ yen u ka hɛrɛ ka an kan Jacques Boyer halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la ko ni Ala bɛ maa sɔn a tɛ i ɲininka i fa cogoya la Jacques Boyer a tɛ i ɲininka i ba cogoya la ko nin quotidien du Mali ale ka bolonɔ ye bolonɔ min ni a bɛ taa fonction publique kan Abdoulaye Jabatɛ o y'an yɛrɛ denkɛnin ye Jacques Boyer kunu a tun bɛ koko de feere koko kelen ye wa awɔ an bɛ se ka min kɛ maloseri la ten ka sin ka nɔnɔ ni sukaro k'a la ka ka nɔnɔ k'a la a bɛ maa kɛnɛya dɛ a ka fisa maa ma a bɛ maa kala ko kunu ale kun ye koko feerela ye koko feerela min a kun bɛ a kɛ poso-posonin kɔnɔ ni ka yaala ka a dayirimɛ ɲini Jacques Boyer ko nka bi Ala ni Ala kira barika a filɛ nin ye ni ka taa fonction publique la Jacques Boyer o ye tare ye koyi o ye tare ye dɛ fasiri ko an ka ta ka a lajɛ Jacques Boyer a ko nin kɔni ye waleya min ni a ka wusa kosɛbɛ Abdoulaye Jabatɛ ni ale yɛrɛ bangena Sikaso Jacques Boyer nka a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma yan nin wagati in na a bɛ koko de da wotoronin kɔnɔ ni ka yaala ni a ye ka a dayirimɛ ɲini cogoya min na k'a sɔrɔ o b'a to a tilalen don kalan na a ka sɛbɛn bɛ a bolo nka fasirikɛla yɛrɛ bɛ nin fɔ cogoya min na Jacques Boyer hali kɔnkuru in don a taara n'a ka koko feere wotoronin ye ka taa jɔ ka kalifa yɔrɔnin dɔ la i ta de y'a da ye ka don k'a ka kɔnkuru kɛ ka sɔrɔ ka bɔ ni ka tila ka bɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnkuru in kɛ tewu a tɛ fɛn tiɲɛ maa ye nka a tɛ sɔrɔ o bɛ maliyɛn bɛɛ ku awa an kɔni b'a kɛ ten parce que a kɛli o tɛ fɛn tiɲɛ an ye nka an b'a dɔn k'a fɔ a sɔrɔli o de ye kuma wɛrɛ ye n'i ma nafolo caman bɔ a ka haramu ye t'a sɔrɔ a fasiri kɔni ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko nin b'a yira k'a fɔ ko Malikura min bɛ k'a fɔ Jacques Boyer ko Malikura ko in hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a tɛ ka sigi sen kan nka caman den kɔni bɛ a la o bɛ ka nɔgɔya a la k'a sabu kɛ ni Abdoulaye Jabatɛ in kɔni ka ni fonction publique ko in a ye ko caman bila maaw kunna k'a dɔn k'a fɔ ko o tuma ni fonction publique in Jacques Boyer ko a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛra ni ka minnu ni a ka kan Jacques Boyer wa ko olu de y'a sɔrɔ fasirikala kɔni ko an kɔni bɛ tɛgɛrɛ de fɔ Abdoulaye Jabatɛ kun ka tila ka félicitation gros félicitation ni ka o di a ma ni ka tila ka a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fonction publique in ye kɔnkuru ye an bɛɛ lajɛlen dama ka kan a la ko somɔgɔ ko tɛ a la bilen hali n'a ma ɲɛ o tɛ se ka ban a ko la o kɔni fanga sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyalen don quotidien du Mali nin y'ale ka bolonɔ ye Jacques Boyer bonya b'a la Musafu Jara Lagare kojugu kɛbaa t'a ka kojugu dabila diɲɛ nege tɛ n'a kɔ bari sabu a bɛ sigi n'a bɛɛ ye don dɔ k'a dɔn a ka kojugu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ni diɲɛ fara n'i ye hakɛ mɛnlen ye a taara bere kɛnɛ tigɛ a banna dɛ ka sɔrɔ ka na a ko ɲɛ bɔ kosɛbɛ kɛ an bɛ sigi ni mun ye 4e arrondissement tɛ wa Bamakɔ i k'a dɔn k'u ye wuli ka jɔ kɛ maa minnu kun bɛ sira tigɛ i k'a dɔn adamadenw ɲɛ Bamakɔ ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛra i n'a fɔ u ye tigɛ kɛ dɔw la dɛ
a maakologulin dɔw minnu yɛrɛ ni olu de barika ka bon a kɔsɔbɛ fasiri sɛbɛ ko k'a taa sun kɔrɔ Bamakɔ Segu ko nin sira in k'a bɛ i n'a fɔ sogi kan i n'a fɔ maaw b'a la ka da ka sunɔgɔ ka sogi n'a ye bari sabu sanga n'a ka waati i b'a mɛn ko sira de tigɛra ka maaw da u kɔnɔ kan k'u laraweli k'u posi kɔnɔfɛnw ta telefoniw ni wari k'a bɛɛ ta wa ni wari ma sɔrɔ i kun Ala ye garijɛgɛ kɛ busan ye o bi busan kɛ e de ni wari kɔni ma sɔrɔ e kun u bɛ e sɛbɛkɔrɔ ci Ala k'i kisi wari ka sɔrɔ i kun dɛ fo dɔɔni ka sɔrɔ i kun dɛ o de kama n'i bɛ voyage kari kɔnɔ dɔɔni ka k'i kun dɛ n'a kɛra 200 ye o bila i kun dɛ n'o tɛ n'u y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tɛ e maa min kun f'u b'i ɲininka i dala ka da k'e cɛkɔrɔba wari tɛ e kun u bɛ sɛbɛkɔrɔ ci Ala k'an bɛ sababa ma a y'a to Ala ma koyi muso bɛ jɛra ne dɛ ko jango kasela fanfɛla ko de yɔrɔ in juguman kosɛbɛ dɛ i ka dɔ fɛn min ye lakanabon 4 nan ye commissaire jumɛn bɛ yen Modibo Traoré kɛ ko a kɔni ye wulikajɔ de kɛ k'a kɛ i n'a fɔ maaw ka hamina mun tun bɛ o yɔrɔ kan ka dansigi k'o la dɛ i ka dɔn a ye baara fɔlɔ jumɛn kɛ a y'a ka cɛdenw de bila maa minnu bɛ nin bingɛniw kɛ u b'a kɛ cogo di wa siga bɛ se ka kɛ jɔw ma wa u b'a kɛ ni fɛn sugu jumɛnw ye wa bingani ninnu b'a kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn cɛ k'a dɔn k'a yera k'a fɔ u b'a kɛ Bamakɔ ni Segu Bamakɔ ani Sikaso u b'a kɛ o fan de la ka caya parce que b'a ko u kɛlen kɔ ka nin bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn i ka dɔn fɛn min ye commissaire ye a y'a ka cɛdenw bila i ka dɔn kalo tile 27 juin kalo la i ka dɔn o sɔgɔmadanin fɛ ten a y'u bila k'u ka taa i ka dɔn awa nin sira in na i ka dɔn wulini filɛ nin ye k'a ko ɲɛɲini ka sɔrɔ sa ni ka mun kɛ ko u ka yɔrɔ min wele ko faya e bɛ faya yɔrɔ in dɔn ayi o kana ni bari u caman daga yɔrɔ ye tɛ sira ya ko ne ye Segu ka ye u sera faya kɔnɔ min kɛ k'u ye sigara dɔ de ma u sigara dɔ ma a tigi ko k'a bi kusukusu ka taa Kati yan fan fɛ boliti dankɛ o kumana k'u y'a gɛnni k'a minɛ a minɛ min kɛra i ka dɔn k'u y'a jate minɛ ka a nin lɔmɔ u y'a ye marifa b'a kun marifa min b'a kun pistolet mitrailleur PM b'a kun ani a chargeur ani kisɛ dɔw ka dɔn ani arme blanche bese b'o la ani ka dɔn murumisɛnnin dɔ sisi ne ko sisi yɛrɛ kibaru de sisi a cɛnin min ye sisi promotion kan ne y'a fɔ ko mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ dɔnkilida in tɛ batara ko ye dɛ u y'a bila ka ayi a ko nata de banna peku wa bisimila n'o tɛ dɔnkilida in tɛ batara baara ye dɛ Jack m'o f'i ye dɛ muso bɛ jɛra u y'a minɛ ka taa ɲininkaliw daminɛ ale a ma a munumunu dɛ a ko jɔn nin ko a la ko olu don ale ka ca don ko u caman ba don wa fana k'olu ka bingani tɛ Segu ni Bamakɔ dɔrɔn ye dɛ ko Bamakɔ Sikaso b'a la Sikaso Kucala b'a la wa ko bingani kologiri fɛn fɛn kɛra o furancɛ ninnu na ko ale n'a ka maaw don wa k'olu ka ɲɛma k'o tɔgɔ de ye i ka dɔn ko Bari ale yɛrɛ ye boli ye dɔw ye Bari ye ne m'a f'i ye fulaw don fila bɛɛ ye fila ye fila tiɲɛna a ye fila nkalon dalen don ninnu na non fulaw don ko fila nkalon dalen don la ko olu fila bɛɛ lajɛlen ko fɛn min ye ale ka ɲɛmaa ye k'o yɛrɛ bɛ sɔrɔ ɲamanaden a y'a yɔrɔ fɔ polisiw fana ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ u taara o fana minɛ ka n'a fara a kan o minɛlen ka n'a fara a kan o tuma na u taara n'u ye garde à vue délai bannen u taara n'u ye kasobonba la u bɛ yɔrɔ min na bi yan'u ka kiiri don cɛ k'u kɔni bɛ hakili jagabɔ la Boubacar Payitaw ale ka baara don ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Jagoya an ta tɛ laban boli kɔ ninnu fasiriw de kɔni bɛ an ka bi fasiriw kuncɛ kosɛbɛ kɛ ni folikan mun b'i bolo yani an kɔ don Musa Jara foli ni tanuni an b'o kan filɛ baw la o ka kɛ ka d'a kan olu de b'an filɛ siga tɛ nin na dɛ olu de bɛ dusu don an kɔnɔ an ka se ka nin baara in kɛ ni sɛbɛ ye kosɛbɛ kɛ an b'u fo waleɲuman dɔn an tɛ foli min na kosɛbɛ i kɛra Mali kɔnɔ bari sabu dɔw b'an lajɛ bɔlɔlɔ k'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛw diɲɛ fan bɛɛ an bɛ foli d'u bɛɛ ma k'a yir'u la k'a fɔ anw ka nin jamukan in dayɛlɛnnen b'u ye ni jagobakɛla minnu bɛ yen commerçant baw ani minnu bɛ fɛ k'u ka fɛnw mankutu lakodɔn u ka se an ma dɔrɔn o kumana an bɛ se k'u ka diya ta ten ka a ni
nɔrɔ musafu ɲɛda la o kuma na ni musafu ɲɛda yeli ni ɲɛda yɛrɛ ma bɔ ka jigi disi la dɔɔni n'o ma bɔ dɔɔni musafu yɛrɛ tunu a la o tɛ baasi y'a ko la koyi o tɛ baasi ye dɛ o bɛ kɛ sababu ye olu bɛ lakodɔn wa i k'a dɔn a na kɛ fura ye olu fana ma dɔ ka fara u ka sɔrɔ kan an b'u fo dan tɛ foli min na maintenant ne b'u bila yan ni Ala m'an ka jɔnya jira an na an bɛ Ala de deli a ka i ka dɔn duwakun wɛrɛ jira an na an ka sigi ka kunnafoniw di n'Ala sɔnna Jaboel ka i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an kɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn bɛ maa la maa ta tɛ fɛn min ye ka jɛ ka dugawu kɛ an ni olu Ala kana baasi foyi k'an na yanni dɔgɔkun nata cɛ ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan kunnafoni minnu mana sɔrɔ ni ka o d'u ma laadiriya la sukuran